Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bakari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ye an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 Bakari Tarawele tarata o tarata e ni ne ɲɛmayaso kɛmɛ k'u wakili d'an kan Bakari ni ka n da don e fasiribaw ka sɛbɛnniw la Bakari min ye bi sɔgɔmada na ye kunnafoni a da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnni bɛ politiki kuma Mali adamadenya kuma jamana yɛrɛ bilisa ɲagamilen don e ko cogo di k'a fɔ Jibi k'a ka fiɲɛ bɔ an sekɔrɔ o bɛ bɛn Jabate o kuma min bɛ taa dugutigi bulon na o ta bi ye tarata ye juillet kalo tile 6 fasiriba n'o ye bara de bara a ko Mali politiki kuma tɛ fɔ ka ban fasiriba ko Bakari ni cɛw ma ɲɔgɔn sɔrɔ seba tɛ dɔn a ko min ye san 2022 masakɛ kura o kan ka sigi jamana kunna Bakari masakɛ kura min bɛ sigi a tɛ ta k'a cogo maaw kunna a bɛ sɔrɔ kalafili kɔnɔna fɛ a ko min ye o ɲɛnabila ye Bakari min ye politiki tɔn ye bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la bɛɛ bɛ k'i ka ŋaniya yira bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ yira Bakari a ko min kɔni ye Alu Bubakar Jalo n'ale ADP Maliba o ɲɛmaaba ye Bakari siga kɔni tɛ min na ale bɛ sɔn ka kɛ garisɛgɛ dumantigi belebele a ko la a ko k'a sababu kɛ mun ye bara de bara ale de y'a sɛbɛn a ko jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Malidenw dala sumusumu ka Malidenw ɲini ka bɔlɔnfurancɛw ni cakɛyɔrɔw la n'u ko san 2022 aw dalen b'a la k'a fɔ maa jumɛn de garisɛgɛ ka bon ni ka kɛ masakɛ kuluba aw dalen b'a la maa jumɛn de bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la maa jumɛn de bɛ se ka jamana in mara o kuma jama fankirima ko min olu ka ɲininkali la o de ADP Maliba ɲɛmaaba Alu Bubakar Jalo fasiriba ko Bakari a ko n'o kɛra ko tɛ bali maa la bara de bara ko a ko n'i y'a lajɛ maa min don a masumalen don a ko nɔnsi bɛ taa dɔɔni dɔɔni a sen tɛ talo a ko a hakili sigin bɛ i b'a fɔ ko tigɛ tulu a ko ani bɛɛ lajɛlen ka di a ko ka adamadenw fara ɲɔgɔn kan o dɔnniya bɛ a la Alu Bubakar Jalo ADP Maliba ale ɲɛmaaba don a ko n'i y'a lajɛ ka dan ko maaw ye ni ka sira caman dilan an ka jamana in kɔnɔ ni ka pavew jibonto n'o ye forage ye a n'a minɛnw k'o bɛɛ lajɛlen sigi a ko lakɔliso a y'olu fana sigi Bakari min kɔni lakɔli karamɔgɔw ye maa minnu fana bɛ k'a ye sara di maa caman ma yɔrɔ caman na a ko min ye misiriw fana o kuma maa dɔ faso kanu bɛ maa min dusukun na a ko ni jamana kanu tɛ a ko k'a tɛna da don jamana ko la sabu jamana in ka bɔ nɔgɔ la Mali ka tɛmɛ farafinna bɛɛ lajɛlen na k'a bɛ da ka hami n'o ye Alu Bubakar Jalo bara de bara a y'a yɛrɛjɛ ani kɔfɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko jigisɛmɛ yɔrɔ bɛ a la ani nafolotigibaw bɛ ɲɔgɔn bolo Bakari ko ni Mali taara k'a d'a ma a ko siga kɔni tɛ min na Malidenw sago bɛ min na o bɛ sɔrɔ Bakari min ye baarako ye Bakari dugu k'a furan k'a jɛ dugu k'a sanuya min ye dugudenw u haminako ye fɛn minnu n'o ye basigi ye Bakari a ko Alu Bubakar Jalo a kan bɛ ka ni dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Bakari a tɔ tora Malidenw ka wakili ta k'a d'a kan a ko n'i ye ko taabolo lajɛ ni maa ka ɲumanya maa ka hamina ɲuman o bɛ maa kɛ jamanakuntigi ye a ko siga kɔni tɛ min na Alu Bubakar Jalo k'a bɛ kuluba ka ban fasiriba ko n'o ye bara de bara ye a ko min kɔni ye kalafili an n'o tɔ cɛman jan a ko Alu Bubakar Jalo a b'a sɔn hali bi min ye kannabɔli baaraw ye a ko siga kɔni tɛ min na Malidenw n'an ye danna ta ka da nin fulakɛ in kan a ko n'an ko ka jamanakuntigi ta min bɛ jamana bɔ nɔgɔ la a ko munumunu fila tɛ yen koyi o de Alu Bubakar Jalo kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ notre printemps kɔnɔ bara de bara ale ka sɛbɛnni don Jabate notre printemps mɔgɔw ka fara bara de bara kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays jamana le pays maa min ka wuli ka jɔ ye nin ye o ye Burema Guino ye Burema Guino ko min ye fɛɛrɛtɔ min bɛ yen n'o ye URD ye n'o ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma politikitɔ ye ko yalima k'o bɛna danaya da Mamadu Igor Jara kan wa ɲininkali a kɔni fasirikɛ b'a kɛ bɛ k'o kɛ bawo a y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ URD ɲɛmaaba n'o ye professeur Saliku Sanogo ye a y'a jira k'a fɔ yanni ninnu ka don u ka tɔn kɔnɔna na n'o ye Mamadu Igor Jara fo ka taa se Dr Bubu Sisow ma ko maa tɛna kɛ olu ka cɛbɔ ye fo ka taa sɔrɔ k'i y'u ka tɔnden hakika ye wa n'a ma ɲɛ ka fana k'a fɔ o maa kofɔlen ninnu n'an da tulu tɔgɔ la sisan n'u bɛɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ notre printemps kɔnɔ bara de bara ale ka sɛbɛnni don Jabate notre printemps mɔgɔw ka fara bara de bara kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays jamana
le pays maa min ka wuli ka jɔ ye nin ye o ye Burema Gino ye Burema Gino ko min ye fɛɛrɛtɔ min bɛ yen n'o ye URD ye n'o ye tɛgɛdiɲɔgɔnma politikitɔ ye ko yalima k'o bɛna danaya da Mamadu Igor Jara kan wa ɲininkali a kɔni fasirikɛbaa kɛn bɛ k'o kɛ bawo a y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ URD ɲɛmaaba n'o ye professeur Saliku Sanogo ye a y'a jira k'a fɔ yanni ninnu ka don u ka tɔn kɔnɔna na n'o ye Mamadu Igor Jara fo ka taa se Dr Bubu Sisow ma ko maa tɛna kɛ olu ka cɛbɔ ye fo ka taa sɔrɔ k'i ye u ka tɔnden hakika ye wa n'a ma ɲɛ ka fana k'a fɔ o maa kofɔlen ninnu n'an da tulu tɔgɔ la sisan n'u bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra URD tɔnden ye sɔrɔ n'o ye cadrew ye o cadrew fana bɛɛ lajɛlen b'a la k'i sɔn i ta fan waasa min ye tɔn ye a bɛ se ka yiriwali o fari ni k'o da cogo min na min ye tɔn yɛrɛ président ye ala ka hinɛ Sumayila Sise min kɔni ye hakilina ta k'a fɔ min ye tɔn ye k'a fɔ a ka jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na jamana seleke naani kɔnɔna na ko min ye Mamadu Igor Jara ko ni danaya dala ka bɛɛ k'a b'o jɛniyɔrɔ k'a b'o fi ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ fana wulikajɔw bɛ senna min ye Mamadu Igor Jara ye a bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na waasa parti ka tɔn n'o ye URD o ka danaya tali kɔ ka da a kan min ye jamanakuntigiya ɲinili fɛɛrɛw ye n'o baara kɔni dayɛlɛla bɛɛ a bɛ se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ cogo min na o wulikajɔ o fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ a fɛ ko wa ko hakilinajigi min ye Mamadu Igor Jara i n'a fɔ n datula la kuma daminɛ kɔnɔ cogo min na min ye ala ma hinɛ General Amadu Tumani Ture ale kɛlen ka danaya da a kan an ka ministreso min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ an ka jiko ani kuranko ani an ka dugujukɔrɔ nafoloko ma i b'a ye a y'o baaraw kɛ fo ka taa timɛ ta ye o fana ye danaya da a kan min ye k'a ta k'a bila ministreso kunna min n'o bɛ sɔrɔ ko ani an ka jamana nafoloko ni ka o ko fɔ n'o ye économie finance ye a y'o baaraw fana kɛ ka se a hakɛ la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye an ka jiko ye i b'a ye k'a fɔ jamana in fan caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka faaba kɔnɔna maa caman bɛ yen bi Bamakɔ dafɛlaw la minnu ka jiko o kɛn bɛ gɛlɛya belebele ko ka se ka fura sɔrɔ o la maa min nana ni hakilina ye ko wa ko min n'i ye sɔrɔ kɔ n'a ye a hakili kɔni miiri a mana jaabi min bɔ ka bin min ye jamana an b'o fɔ Bakari Tarawele ne bɛ n tɛgɛ don ko kura Zeniti Bale fasiriba n'o ye ayiwa la rédaction Bakari Tarawele y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Soma Pep ye i n'a fɔ i bɔra k'i da la sa ma sisan Bali Bakari Tarawele jamana ɲɛmaaw y'a lajɛ min ka Soma Pep y'a ta ka d'a ma wari k'u ma fili fiyewu fasiriba ko e delila ka maa fɔlɔfɔlɔ min dala la o ye jɔnni o tɛ Bakari ye wa o don an ka taa ha Bakari aw ni ce Bakari Tarawele fasiriba ko a ko min ye Bakari Kulubali la nacogo lajɛ Soma Pep kɔnɔ a ko nin tɛna bali maa sabu maa min don a kalannen bɛ kosɛbɛ Bakari hakili juru caninen bɛ a ko min ye Bakari Kulubali ye Bakari kɔni tɛ min na Soma Pep ko bɛ sigi sen kan tuma min na min ye san 2010 ye i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara a sigili la a sɛbɛnfuraw Bakari ni ka taa bila dogodogoni kɔnɔnaw la a ko n'i ye a lajɛ Bakari yɛrɛ bangera juillet kalo tile 10 sen fɛ a kɔni kɛra kalankɛla jolenba ye ni ka bourse sɔrɔ Bakari ale bɛ Algérie parce que b'a ko Bakari a donnen Algérie tuma min na min kɔni kalan ye a tora a sɔn parce que b'a ko o kɛra san 1995 min ye Bakari Kulubali a nalen Mali Bakari min kɔni ye a taar'o kɛ Canada jamana kɔnɔna la Bakari i b'a ye k'a fɔ a ka master de business administration Bakari o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n dɔw ma a ye kalan de ba bɔ a ye kalan ba walahi ko wa ko min n'i ye sɔrɔ kɔ n'a ye a hakili kɔni miiri a mana jaabi min bɔ ka bin min ye jamana an b'o fɔ Bakari Tarawele ne bɛ n tɛgɛ don ko kura Zeniti Bale fasiriba n'o ye ayiwa la rédaction Bakari Tarawele y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Soma Pep ye i n'a fɔ i bɔra k'i da la sa ma sisan Bali Bakari Tarawele jamana ɲɛmaaw y'a lajɛ min ka Soma Pep y'a ta ka d'a ma wari k'u ma fili fiyewu fasiriba ko e delila ka maa fɔlɔfɔlɔ min dala la o ye jɔnni o tɛ Bakari ye wa o don an ka taa ha Bakari aw ni ce Bakari Tarawele fasiriba ko a ko min ye Bakari Kulubali a ko n'i y'a la nacogo lajɛ Soma Pep kɔnɔ a ko nin tɛna bali maa la sabu maa min don a kalannen bɛ kosɛbɛ Bakari hakili juru caninen bɛ a ko min ye Bakari Kulubali ye Bakari siga kɔni tɛ min na Soma Pep ko bɛ sigi sen kan tuma min na min ye san 2010 ye i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara a sigili la a sɛbɛnfuraw Bakari ni ka taa bila
bila dogodogoni kɔnɔnaw la a ko n'i ye a lajɛ Bakari yɛrɛ bangera juillet kalo tile 10 sen fɛ a kɔni kɛra kalankɛla jolenba ye ni ka bourse sɔrɔ Bakari ale bɛ Algérie parce que b'a ko Bakari a donnen Algérie tuma min na min kɔni kalan ye a tora a sɔn parce que b'a ko kɛra san 1995 min ye Bakari Kulubali a nalen Mali kɔnɔ Bakari min kɔni ye a taara kɛ Canada jamana kɔnɔna la Bakari i b'a ye k'a fɔ a ka master de business administration Bakari o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ndɔma a ye kalan de ba bɔ a ye kalan ba walahi a ye kalan ba ni i ye kalan kɛ ka se ko a kunnafoniw yɛrɛ bɛ se ka ɲini cogo min na Bakari Tarawele ni ka dugudenw k'u wasa n'o ye ayiwa la rédaction Bakari Tarawele y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Soma Pep ye i n'a fɔ i bɔra k'i da la sa ma sisan Bali Bakari Tarawele jamana ɲɛmaaw y'a lajɛ ni ka Soma Pep y'a ta ka d'a ma Bakari k'u ma fili fiyewu fasiriba ko e delila ka maa fɔlɔfɔlɔ min dala la o ye jɔnni o tɛ Bakari ye wa o don an ka taa ha Bakari aw ni ce Bakari Tarawele fasiriba ko a ko min ye Bakari Kulubali a ko n'i y'a nacogo lajɛ Soma Pep kɔnɔ a ko nin tɛna bali maa la sabu maa min don a kalannen bɛ kosɛbɛ Bakari hakili juru caninen bɛ a ko min ye Bakari Kulubali ye Bakari siga kɔni tɛ min na Soma Pep ko bɛ sigi sen kan tuma min na min ye san 2010 ye i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara a sigili la a sɛbɛnfuraw Bakari ni ka taa bila dogodogoni kɔnɔnaw la a ko n'i ye a lajɛ Bakari yɛrɛ bangera juillet kalo tile 10 sen fɛ a kɔni kɛra kalankɛla jolenba ye ni ka bourse sɔrɔ Bakari ale bɛ Algérie parce que b'a ko Bakari a donnen Algérie tuma min na min kɔni kalan ye a tora a sɔn parce que b'a ko kɛra san 1995 min ye Bakari Kulubali a nalen Mali kɔnɔ Bakari min kɔni ye a taara kɛ Canada jamana kɔnɔna la Bakari i b'a ye k'a fɔ a ka master de business administration Bakari o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ndɔma a ye kalan de ba bɔ a ye kalan ba walahi a ye kalan ba ni i ye kalan kɛ ka se ko a kunnafoniw yɛrɛ bɛ se ka ɲini cogo min na Bakari Tarawele ni ka dugudenw k'u wasa Bakari o baara tɛmɛnen kɔ u y'a lajɛ sa n'u taara k'o d'a ma 2020 Bakari a y'o baara kɛ ka tɛnkun o kuma sɔsɔlima ko la Bakari o yɛrɛ kɔni nana n'a ka daraja ye maaw k'a yira k'a fɔ Bakari Kulubali Soma Pep kɔni i n'a ɲɛmaya ka kan Bakari tɛmɛsira minnu bɛ yen n'i y'o lajɛ Bakari ɲɛmaya fila kɔni man ka ɲini Soma Pep la ni Bakari tɛ parce que b'a ko jamana ɲɛmaaw de kɔni nana u sigi k'a lajɛ ni ka Bakari ta ni k'a kɛ Soma Pep o ɲɛma kura ye Bakari an bɛ don min na ko bi o kuma ko sira ɲuman bolo di ɲɔgɔnba bɛ ani jɛrɛjɛkulu caman ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye BAD ye BID Banque mondiale BOAD Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ olu ye dɛmɛ min ta ni ka Mali sɛgɛrɛ Bakari o kuma ko jigiya ma tiɲɛ maa min tun bɛ olu ka kuma ɲɔgɔnya la o de ye Bakari Kulubali ye a ko ŋaniya caman bɛ Bakari Kulubali bolo a ko siga kɔni tɛ min na Bakari Tarawele min ye Bakari Kulubali ye n'ale taara ni k'a kɛ Soma JEP o ɲɛma kura ye Soma Pep ɲɛma kura Bakari siga kɔni tɛ min na o kuma ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ jiko la Mali kɔnɔ maa sigilen bɛ ka worobinɛ makɔnɔ Bakari k'u bɛɛ ye worobinɛ sɔrɔ ka ban wa min ye jiko gɛlɛya Mali kɔnɔ Bakari ko maa bɛ se ka fɔ sa ko nin y'o bannen a b'a ka ko in na bi ayiwa barata anw bɛ kulu sanfɛ han a bɛ ji sɔrɔ san bɛ kulu sanfɛ nka a bɛ ji sɔrɔ ayiwa a ka kɛ ten o kuma min ye Bakari Kulubali ye Bakari Tarawele o kuma ko bɛɛ lajɛlen ka dugawu ta k'a sɛgɛrɛ Mali Soma Pep SA o ɲɛma kura o kuma min ye Mali ka jiko gɛlɛya ko nin y'o bannen kunnafoni filɛ nin ye an ye min sɔrɔ Zenith balen kɔnɔ a ka bi bɔli don Zenith bale t'a bolo halisa wa min ye masaya bulon kɔnɔna ye n'o ye président de la république ye maa duuru a sugandilen kɔ ndogo bɛ wo kɔnɔnaw na o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furan ka bɔ masaya bulon kɔnɔna na cogo min na a kɛn bɛ k'o farida n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ maa 14 olu fana kokura tun k'olu tɛgɛ ko ni ka bɔ baara la bawo a jirala k'a fɔ min ye nin maa kofɔlen ninnu ye u bɛ ni fɛn min ye palais de Kuluba ye président de la république o bɛ o kɔnɔna na a bɛ ɲini ka waati jan bɔ wa maa 11 min n'o tɛgɛ kolen filɛ ka bɔ baara la min ye ministre kɔrɔ dɔ ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye Adama Aissama Seku ye ale ye ministre de l'éducation y'a kɛ ale bɛ a la fo ka taa se Ismaël Sako ma président de parti politique do n'o o bɛ wele ko parti PSDA o fana o bɛ a la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye maa kofɔlen ninnu ye min kɔni datula maa fɔlɔ min tɔgɔ la n'o a fɔla ko a ka taa so a ka t'i sɛgɛrɛ ɲɔ o de ye monsieur Louis Cheikh Sissoco ye ale kun dala ka kɛ administrateur des affaires ye
min y'ale te fɛn min o de ye chargé de mission ye secrétaire général de la présidence de la république ye a taara san 2013 fo ka taa se kunungo nɛma min kɔni a jirala k'a fɔ k'a ka taa a sɛgɛn lafiya o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye maa wɛrɛ n'o ye PSDA parti politique tɔn dɔ ɲɛmaa don n'o ye Ismail Sako ye ale fana nomena février kalo dɔ tile 13 san 2014 Adama Samasegu min kɔni dala i n'a fɔ consultant ale tala ni consultant ya o hakilinaw de ye wa tala ka bɛn ni sosira jirala u la n'o dɔ bɛ tali kɛ madame Pierrette Sidibé la ale expert en développement et management du projet ye wa ale sugandila a fɔ a nomena juin kalo dɔ tile 6 san 2017 Aliou Sall ale fana sosira jirala fana na bon ale fana tala ka bɛn ni juin kalo dɔ tile 4 ye san 2019 wa tala ka kɛ b'a ko chargé de mission min ye Subo Dambele ye o fana bɛɛ a la fo ka taa se madame Diallo ye inspecteur des services économiques ale fana ko sugandila ka bɛn juin ani 6 ma san 2020 min ye qualité de conseil technique ye monsieur Louis Cheikh Sissoko ye ale kun dala ka kɛ administrateur des affaires ye min y'ale te fɛn min o de ye chargé de mission ye secrétaire général de la présidence de la république ye a taara san 2013 fo ka taa se kunungo nɛma min kɔni a jirala k'a fɔ k'a ka taa a sɛgɛn lafiya o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye maa wɛrɛ n'o ye PSDA parti politique tɔn dɔ ɲɛmaa don n'o ye Ismail Sako ye ale fana nomena février kalo dɔ tile 13 san 2014 Adama Samasegu min kɔni dala i n'a fɔ consultant ale tala ni consultant ya o hakilinaw de ye wa tala ka bɛn ni sosira jirala u la n'o dɔ bɛ tali kɛ madame Pierrette Sidibé la ale expert en développement et management du projet ye wa ale sugandila a fɔ a nomena juin kalo dɔ tile 6 san 2017 Aliou Sall ale fana sosira jirala fana na bon ale fana tala ka bɛn ni juin kalo dɔ tile 4 ye san 2019 wa tala ka kɛ b'a ko chargé de mission min ye Subo Dambele ye o fana bɛɛ a la fo ka taa se madame Diallo ye inspecteur des services économiques ale fana ko sugandila ka bɛn juin kalo tile 26 ma san 2020 min ye qualité de conseil technique ye fɛn min maa kɔni tɛna kɛ administration kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ka juru b'ale la bɔgɔ ale dɔnniya mun sɔrɔ f'a ka tila ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a ye dɔnniya mun sɔrɔ Mali kɔnɔ bɔgɔ f'a k'o dɔnniya k'o waliya bɔgɔ k'ale bɛ dan n'o ye a bɛ wuli ni o ye fasiribaw ko a wulila ni ka taa Mamadu Nama Keyita ka taa ɲininka a ko min ye Mamadu Nama Keyita ye a ko ale ye jɔyɔrɔ bolo dɔ tile 13 san 2014 Adama Samasegu min kɔni dala i n'a fɔ consultant ale tala ni consultant ya o hakilinaw de ye wa tala ka bɛn ni sosira jirala u la n'o dɔ bɛ tali kɛ madame Pierrette Sidibé la ale expert en développement et management du projet ye wa ale sugandila a fɔ a nomena juin kalo dɔ tile 6 san 2017 Aliou Sall ale fana sosira jirala fana na bon ale fana tala ka bɛn ni juin kalo dɔ tile 4 ye san 2019 wa tala ka kɛ b'a ko chargé de mission min ye Subo Dambele ye o fana bɛɛ a la fo ka taa se madame Diallo ye inspecteur des services économiques ale fana ko sugandila ka bɛn juin kalo tile 26 ma san 2020 min ye qualité de conseil technique ye fɛn min maa kɔni tɛna kɛ administration kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ka juru b'ale la bɔgɔ ale dɔnniya mun sɔrɔ f'a ka tila ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a ye dɔnniya mun sɔrɔ Mali kɔnɔ bɔgɔ f'a k'o dɔnniya k'o waliya bɔgɔ k'ale bɛ dan n'o ye a bɛ wuli ni o ye fasiribaw ko a wulila ni ka taa Mamadu Nama Keyita ka taa ɲininka a ko min ye Mamadu Nama Keyita ye a ko ale ye jɔyɔrɔba cɛ o kɛra sababu ye min ye AG tigi yɛrɛ maa min yɛrɛ da b'a sigili belebeleba la jamana kɔnɔ o kɛra ale de ye fasiribaw ko a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen nansaraw ka jɛrɛjakulu dɔ bɛ yen bɔgɔ minnu ka baara bɛnnen bɛ sira dilan ni a ɲɔgɔnnaw ma olu kɔni taara ENI la ni ka ingénieur mɔlen jolen dɔ d'u ma u ko k'olu tɛ maa wɛrɛ tɔgɔ di ka tɛmɛ Mamadu Nama Keyita kan o kuma ko sabu olu b'a dɔn k'a fɔ a ye dɔnniya min sɔrɔ a ye min yira olu la fasiribaw ko bɔgɔ min ye cabinet d'études ye a ye munumunu salo kɛ a caman na bɔgɔ n'u k'u bilasira u ye marché minnu sɔrɔ siraba kan ka dilan ni hakilina minnu ye cɛncɛn ale ni bɔgɔ o kan ka siyɛn ni hakilina minnu ye bɔgɔ a ye i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'o bilasirali baaraw boloda fasiribaw ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye fonction publique ye bɔgɔ a ye i sen don la san 1995 o kuma ko a y'o sɔrɔ a kelen k'o sɔrɔ tuma min na mɔgɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Mamadu Nama Keyita
Bakari jona jona u y'a bila direction nationale des travaux publics la Bakari min kɔni ye baara fo ka taa bila min ye direction nationale des routes ye Bakari min kɔni ye san 5 ye a y'o boloda yen san 5 kɔnɔ Mamadu Nama Keyita ko ale kɔni kɛra sababu ye Bakari ni ka sira minnu dilan k'a tɛ se ka fɔ ka ban a ko hakili de bɛ se ka jigin dɔw la a ko siga kɔni tɛ min na min ye pɔnfadi ye i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara o jɔli la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulikoro deux fois a ko min ye o sira cɛtigɛ daw ye a kan ka dilan ni hakilina minnu ye npɔn minnu kan ka kɛ yen jiboli sira minnu kan ka dilan Bakari Tarawele ko a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda k'a y'o pɔn ni ka tin ye kabini d'études ye a ye munumunu salo kɛ a caman na Bakari ni k'u bilasira u ye marché minnu sɔrɔ siraba kan ka dilan ni hakilina minnu ye cɛncɛn ale ni bɔgɔ o kan ka siyɛn ni hakilina minnu ye Bakari a ye i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'o bilasira di baaraw boloda Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye fonction publique ye Bakari a y'i sen don la san 1995 o kuma ko a y'o sɔrɔ a kelen k'o sɔrɔ tuma min na Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Mamadu Nama Keyita Bakari jona jona u y'a bila direction nationale des travaux publics la Bakari min kɔni ye baara fo ka taa bila min ye direction nationale des routes ye Bakari min kɔni ye san 5 ye a y'o boloda yen san 5 kɔnɔ Mamadu Nama Keyita ko ale kɔni kɛra sababu ye Bakari ni ka sira minnu dilan k'a tɛ se ka fɔ ka ban a ko hakili de bɛ se ka jigin dɔw la a ko siga kɔni tɛ min na min ye pɔnfadi ye i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara o jɔli la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulikoro deux fois a ko min ye o sira cɛtigɛ daw ye a kan ka dilan ni hakilina minnu ye npɔn minnu kan ka kɛ yen jiboli sira minnu kan ka dilan Bakari Tarawele ko a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda k'a y'o pɔn ni ka taa bila jamana in kɔnɔ k'a daminɛ Mali la ka taa bila développement plus a ko o ka hakilina minnu ye cɛncɛn ale ni bɔgɔ o kan ka siyɛn ni hakilina minnu ye Bakari a ye i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'o bilasira di baaraw boloda Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye fonction publique ye Bakari a y'i sen don la san 1995 o kuma ko a y'o sɔrɔ a kelen k'o sɔrɔ tuma min na Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Mamadu Nama Keyita Bakari jona jona u y'a bila direction nationale des travaux publics la Bakari min kɔni ye baara fo ka taa bila min ye direction nationale des routes ye Bakari min kɔni ye san 5 ye a y'o boloda yen san 5 kɔnɔ Mamadu Nama Keyita ko ale kɔni kɛra sababu ye Bakari ni ka sira minnu dilan k'a tɛ se ka fɔ ka ban a ko hakili de bɛ se ka jigin dɔw la a ko siga kɔni tɛ min na min ye pɔnfadi ye i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara o jɔli la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulikoro deux fois a ko min ye o sira cɛtigɛ daw ye a kan ka dilan ni hakilina minnu ye npɔn minnu kan ka kɛ yen jiboli sira minnu kan ka dilan Bakari Tarawele ko a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda k'a y'o pɔn ni ka taa bila jamana in kɔnɔ k'a daminɛ Mali la ka taa bila développement plus a ko o ka baara ye mun ye o ka baara ye baɲumankɛtɔn ye an ka politique ko dabila Bakari Tarawele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to an bɛ se ka fasoden ɲumanya ŋaniya ta cogo min na kunnafoni filanin ye an ye min bɔ adversaire kɔnɔ a ka bi bɔli don adversaire maaw k'u fo Bɔjabate Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Mamadu Nama Keyita Bakari jona jona u y'a bila direction nationale des travaux publics la Bakari min kɔni ye baara fo ka taa bila min ye direction nationale des routes ye Bakari min kɔni ye san 5 ye a y'o boloda yen san 5 kɔnɔ Mamadu Nama Keyita ko ale kɔni kɛra sababu ye Bakari ni ka sira minnu dilan k'a tɛ se ka fɔ ka ban a ko hakili de bɛ se ka jigin dɔw la a ko siga kɔni tɛ min na min ye pɔnfadi ye i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara o jɔli la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulikoro deux fois a ko min ye o sira cɛtigɛ daw ye a kan ka dilan ni hakilina minnu ye npɔn minnu kan ka kɛ yen jiboli sira minnu kan ka dilan Bakari Tarawele ko a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda k'a y'o pɔn ni ka taa bila jamana in kɔnɔ k'a daminɛ Mali la ka taa bila développement plus a ko o ka baara ye mun ye o ka baara ye baɲumankɛtɔn ye an ka politique ko dabila Bakari Tarawele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to an bɛ se ka fasoden ɲumanya ŋaniya ta cogo min na kunnafoni filanin ye an ye min bɔ adversaire kɔnɔ a ka bi bɔli don adversaire maaw k'u fo Bɔjabate u ko ten maa min mana kamanagan foro sɛnɛ i Kulubali ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ ka Karimu walima k'a fa to jamanakuntigiya la i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ in a bɔla ka bin ka kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ Karimu Keyita masurunyamaw o kɔni u ye wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ h'a ka ja maa minnu n'olu tun bɛ dossier in kalama u ye babalikanw ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ kununko o ko ten ko sokɔnɔna minɛnkolonin bɛɛ n'a ta don ni ka taa bila jamana in kɔnɔ k'a daminɛ Mali la ka taa bila développement plus a ko o ka baara ye mun ye o ka baara ye baɲumankɛtɔn ye an ka politique ko dabila Bakari Tarawele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to an bɛ se ka fasoden ɲumanya ŋaniya ta cogo min na kunnafoni filanin ye an ye min bɔ adversaire kɔnɔ a ka bi bɔli don adversaire maaw k'u fo
Bɔjabate u kote maa min mana kamanagan foro sɛnɛ nimi kulubali ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ waati janbɔ ka Karimu walima k'a fa to jamanakuntigiya la i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ in a bɔla ka bin a kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ Karimu Keyita masurunyamaw o kɔni u ye wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ h'a ka ja maa minnu n'olu tun bɛ dossier in kalama u ye babalikanw ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ kununko nɛ o kote ko sokɔnɔna minɛnkolonin bɛɛ n'a ta don min kununko nɛnɛ min ye mandataire ni a ka taali fisaya ni sigili ye bawo bibi na a taalen b'i sigi Faransi ka sabu kɛ ko a ninkun ko o lakanan tɛ jamana in kɔnɔna na bawo a y'a jira ka taa ni ka segin ka jira ko min ye Karimu Keyita ye Burama Ture ka tunuli ko Karimu Keyita k'a bɛ dɔ kalama a la min ye Burama Ture ye a tununa cogo minnu na a tala cogo minnu na min ye Adama Darame ye ale ye da don la n'o ye Sphinx directeur de publication ye ka ɲɛfɔli kɛ a la bɛɛ lajɛlen bɛ a taabolo kalama wa min ye fasirikɛba ye n'o Sori Kulubali ye ale y'a jira k'a fɔ mandat d'arrêt min n'o international min n'o kɔni lancelen filɛ nin ye Karimu Keyita contre la ko yalima a ko a bɛna mɛn tuguni wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Karimu Keyita ye n'a minɛna ka na jamana in kɔnɔna na a bɛna jɔ ko fɔlen ninnu na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Burama Ture ye ka daminɛ a minɛ waati ka taa se a nimatɔrɔli ma fo ka taa se maa tɛ a ko sɛbɛntiya maa tɛ a ko ni ka farabasiya dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na fo ka taa an bɛ se k'a fɔ fo ka taa se a faali ma ani a su yɛrɛ donna yɔrɔ min na ko Karimu Keyita min ye Ibrahim Boubacar Keyita denkɛ ye k'ale bɛ dɔ kalama a la bawo maa minnu bilala baara in na fasirikɛ b'a ka fɔ la olu kɔni caman bɛ bibi na bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ k'i da tunuli ko Karimu Keyita k'a bɛ dɔ kalama a la min ye Burama Ture ye a tununa cogo minnu na a tala cogo minnu na min ye Adama Darame ye ale ye da don la n'o ye Sphinx directeur de publication ye ka ɲɛfɔli kɛ a la bɛɛ lajɛlen bɛ a taabolo kalama wa min ye fasirikɛba ye n'o Sori Kulubali ye ale y'a jira k'a fɔ mandat d'arrêt min n'o international min n'o kɔni lancelen filɛ nin ye Karimu Keyita contre la ko yalima a ko a bɛna mɛn tuguni wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Karimu Keyita ye n'a minɛna ka na jamana in kɔnɔna na a bɛna jɔ ko fɔlen ninnu na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Burama Ture ye ka daminɛ a minɛ waati ka taa se a nimatɔrɔli ma fo ka taa se maa tɛ a ko sɛbɛntiya maa tɛ a ko ni ka farabasiya dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na fo ka taa an bɛ se k'a fɔ fo ka taa se a faali ma ani a su yɛrɛ donna yɔrɔ min na ko Karimu Keyita min ye Ibrahim Boubacar Keyita denkɛ ye k'ale bɛ dɔ kalama a la bawo maa minnu bilala baara in na fasirikɛ b'a ka fɔ la olu kɔni caman bɛ bibi na bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ k'i da k'i bomo ye bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i da dulobaranin sigi min ye Karimu Canal Plus bɛ d'i ma fu falaki aw lafiyalenba na se ka Euro 2020 o ni Copa America phase finale lajɛ série kuraw T-Net bɛ daminɛ juillet kalo tile 16 Crime et Justice fana bɛ daminɛ juillet kalo tile 19 o ni film duman caman wɛrɛw b'u kɛ Canal Plus kan a y'aw reabonner kalama wa min ye fasirikɛba ye n'o Sori Kulubali ye ale y'a jira k'a fɔ mandat d'arrêt min n'o international min n'o kɔni lancelen filɛ nin ye Karimu Keyita contre la ko yalima a ko a bɛna mɛn tuguni wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Karimu Keyita ye n'a minɛna ka na jamana in kɔnɔna na a bɛna jɔ ko fɔlen ninnu na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Burama Ture ye ka daminɛ a minɛ waati ka taa se a nimatɔrɔli ma fo ka taa se maa tɛ a ko sɛbɛntiya maa tɛ a ko ni ka farabasiya dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na fo ka taa an bɛ se k'a fɔ fo ka taa se a faali ma ani a su yɛrɛ donna yɔrɔ min na ko Karimu Keyita min ye Ibrahim Boubacar Keyita denkɛ ye k'ale bɛ dɔ kalama a la bawo maa minnu bilala baara in na fasirikɛ b'a ka fɔ la olu kɔni caman bɛ bibi na bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ k'i da k'i bomo ye bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i da dulobaranin sigi min ye Karimu Canal Plus bɛ d'i ma Bɔjabate ne ko bala cogo bɛ ten wari a tun ka ɲuguba dɔɔni sabu ni pasa kɛra la i ɲuguba dɔɔni wajibi i ye ko wuli han a tun ka ɲuguba dɛ n'o digira fila min na numu ye n'o digira fila min na i bɛna sagajigi kuwalen jugu don bolo sisan sɔrɔ ka i tɛgɛ don a la ka tigɛ na cɔri goni sigi sisan ni man tigɛ don a la k'a ta k'a ɲimi sisan ka ma ɲimi ɲɛna sisan an bɛ taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la sisan nana ye Bakari ne bɛ tigɛ don o kura l'indépendant fasiriba min ye ayiwa ka jɛ ka sɛbɛn Bakari Tarawele ko an ka taa Kabala wari min ye Kabala dugukolo ko kuma an ka jamana in kɔnɔ wari i b'a ye k'a fɔ maa caman de bɛ n'o ye du 119 wari ko binkani taara k'u sɛgɛrɛ fasiriba ko min ye Kabala Sud extension nord fasiriba ko min kɔni ye dugudenw ye o kelen kɔ k'u ka du san ni k'u ka du jɔ wari maa caman yɛrɛ yɛlɛmana dɔw bɛ k'u ka du laban wari min kɔni ye kunnafoni dɔw kɔni nana bɔ ka bin kɛnɛ kɔnɔna la sabu bɛ kɛnɛ fiyɛ fɛn min kan o de ye numéro 37
fasiriba ko bɔgɔri n'i y'a lajɛ min kɔni ye du ye a kan ka san ni hakilinamu ye bɔgɔri dutigi bɛɛ lajɛlen ko olu y'u ka du san jɛlenya kɔnɔ mankan ma kɛ wɔyɔ ma kɛ bɔgɔri nka min kɔni ye waati dɔ nana se maa dɔw kɔni nan'u jɔ bɔgɔri ko siga kɔni t'a la olu ta yɔrɔ ye a ko n'i y'o lajɛ o ye Mamadu Dugure ale ye jagokɛla ye Didi Eture o ye conseil fiscal ye min ye Dayi Abdallahi Sheikh ale fana ye commerçant ye bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ ninnu ko o kuma ko olu kɔni ta ye yɔrɔ ye ni ka laɲini kɛ min kɔni ye kɛnɛ fiyɛfɛ 37 maaw fɛ bɔgɔri ko siga kɔni t'a la olu de kɔni ta ye nin yɔrɔ ye o kuma kulu kɔni b'a ɲini sa min ye yɔrɔ sigibaw kɔni ye k'u ka yɔrɔ bila u ka yɔrɔ bila bɔgɔri o de kuma taara ni ka dugudenw sɛgɛrɛ u ko ko nin bɛ se ka kɛ cogo di an mana n'an yɛrɛ ye sariya ni hakɛya fɛn fɛn kan ka kɛ ni ka du di maa ma bɔgɔri u y'o bɛɛ lajɛlen dafa o kuma n'a duma min kɔni ye fanga ye ale b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ ko nin ko in a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen nana sira jumɛn fɛ min kɔni fasiriba ye o ko don dɔ min kɔni ye Mamadu Dugure n'ale ye jagokɛla ye ale de kɔni wulila ni kana laɲini kɛ kɛnɛ sigiba maaw fɛ bɔgɔri o kuma ko min kɔni ye courant ye ko a bɛ fɛ k'o sama kana yɔrɔ la o kuma ni courant bɛ na a ka kan maaw ka carte d'identité ni du sɛbɛn bɔgɔri k'o bɛ di o kuma maaw ye du sɛbɛn ta k'o di n'o y'u ka permis ye u talonna bon n'i y'a ye sotigiw tɛ sɔn hali ka u ka carte d'identité copie di luwanze ma nin n'a ɲɔgɔnna don dɛ Dugure k'a ka sabali koyi i sigilen dɔrɔn i bɛ talo commerçant bɛ fɛ ka ale kɛ détourneur ye o kɛra ka ban o tɛ bɛn han bɔgɔri Tarawele fasiriba ko Mamadu Dugure a kɔni ye nin hakilina de ta ni ka kɛnɛ sigibaw sɛgɛrɛ n'o ye Kalaba Sud Extension Nord fasiriba ko du 119 bɔgɔri min kɔni ye sɛbɛn ye ni o kɔni o bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen ko ka ban ko courant bɛ na bɔgɔri mun de sina ka mɛn o kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko d'ailleurs même aw sigilen bɛ yɔrɔ mun na ko o tɛ aw ta ye o ye ale ka fiyɛfiyɛ ye titre foncier numéro 14556 14557 ale ni 29785 min ye ni cɛ saba ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko titre foncier bolo yɔrɔ in na o kuma maa minnu ye du 119 ye bɔgɔri Tarawele o kuma k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ yɔrɔ la fasiriba ko u k'a dɔ bɔ jabate k'u bɛɛ sa bɔgɔri fasiriba ko a ko min ye ni maa saba ye k'olu y'u ka du sɔrɔ maa min fɛ o de ye madamuso Aïssata Kulibali bɛɛ lajɛlen ko a ma ko madame propre a bɛ tiɲɛ so o kuma kelen don wulikadi u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔni ye kiri kunda i b'a ye k'a fɔ tribunal administratif la bɔgɔri min kɔni sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɔra ka to olu kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ kunkan wɛrɛ mɛnna min ye n'o ye association des sapeurs pompiers bɔgɔri de lasegina i b'a ye k'a fɔ olu fiyɛfɛ fɛnɛ a yirala k'a fɔ o bɛ yɔrɔ kɛrɛfɛ n'o ye TF kabini sigibaw sɛgɛrɛ o kuma min kɔni tribunal administratif ye ale ye sɛbɛnfuraw lajɛ bɔgɔri ni ka tila k'a lajɛ tuguni géomètre ko du 119 bɔgɔri min kɔni ye sɛbɛn ye ni o kɔni o bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen ko ka ban ko courant bɛ na bɔgɔri mun de sina ka mɛn o kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko d'ailleurs même aw sigilen bɛ yɔrɔ mun na ko o tɛ aw ta ye o ye ale ka fiyɛfiyɛ ye titre foncier numéro 14556 14557 ale ni 29785 fasiriba ko min ye ni cɛ saba ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko titre foncier bolo yɔrɔ in na o kuma maa minnu ye du 119 ye bɔgɔri Tarawele o kuma k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ yɔrɔ la fasiriba ko u k'a dɔ bɔ jabate k'u bɛɛ sa bɔgɔri fasiriba ko a ko min ye ni maa saba ye k'olu y'u ka du sɔrɔ maa min fɛ o de ye madamuso Aïssata Kulibali bɛɛ lajɛlen ko a ma ko madame propre a bɛ tiɲɛ so o kuma jɛlen don wulikadi u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔni ye kiri kunda i b'a ye k'a fɔ tribunal administratif la bɔgɔri min kɔni sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɔra ka to olu kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ kunkan wɛrɛ mɛnna min ye ASPAM ye n'o ye association des sapeurs pompiers bɔgɔri de lasegina i b'a ye k'a fɔ olu fiyɛfɛ fɛnɛ a yirala k'a fɔ o bɛ yɔrɔ kɛrɛfɛ n'o ye TF kabini sigibaw sɛgɛrɛ o kuma min kɔni tribunal administratif ye ale ye sɛbɛnfuraw lajɛ bɔgɔri ni ka tila k'a lajɛ tuguni géomètre olu ka taa yɔrɔ kɛnɛ lajɛ a ko an ka jamana in kɔnɔ olu bɛ taa min du 119 bɔgɔri u y'u ka hakilina ta ni k'a da jamanakuntigi kan n'o ye Asimu Goyita ye o kuma ko Asimu k'a lajɛ bingali bɛna ta ka dɔw sɛgɛrɛ kabini san 1914 san 2014 bɔgɔri fo bi nin ko in dɛsɛlen don ka kiiri tigɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ bɔgɔri Tarawele min kɔni ye maa minnu bɛ n'o ye Mamadu Dugure
Sule Bokari ana jɔnɲɔ u ko k'olu de ta ye yɔrɔ ye o kuma ko ni maa min bɛ fɛ ka to a nɔ na o kuma ko du feereliw bɛ daminɛ $4,000,000 ka taa bila $6,000,000 la ko walima i ka so bɛ ci ka bɔ yen maa min b'a si ka taa hali 20,000 sɔrɔ o bɛ $4,000,000 bɔ min k'a débrouiller ka so kelen jɔ tiɲɛ kan lakika kan ko ka tila k'o minɛ o la ko bingali kɛnɛ ka da ko se b'i ye ko dugure ka sabali Fasiriba ko Bokari Tarawele min kɛ ni Asimu Goyita ale ni Choguel Kokala Mayiga o ka wele ni b'u fɛ joona joona min ye Kabala parcelle 37 extension nord Bokari Tarawele u ka se ka nin ko in k'a jalatigɛ ni ka fantanw ka hakɛya k'o bila u ka minɛ kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don bɔ jabate indépendant mɔgɔ b'u fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune maa min ka wuli ka jɔ ye o ye Abdramane Diko ye e ko anw ka lapitaniso n'o y'an ka kɛnɛyaso ye k'a minɛ CCRF la ka taa se CSCOM ma sɔɔni sɛgɛsɛgɛli bɛna taa ni ka ɲɛsin u ma ŋanamu ani min ye baarakɛminɛ minnu n'o bɛ san Mali jamana ɲɛmaya bulon fɛ n'o wari bɛ bɔ an ka wakante kɔnɔ budget national la walima an dɛmɛbaa minnu bɛ faso Mali b'a dɛmɛ ka se ka nin cakɛda ninnu ka baarakɛminɛw san k'a d'u ma minɛ ninnu ko a sugu bulon b'a la ka tɛmɛ cogo min na ko jɛlen tɛ min ye Abdramane Diko ye a ko wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛɛ senna k'a tɛmɛ ko sɔɔni min ye sɛgɛsɛgɛliw na taa an ka procureur fɛ min n'o ɲɛsilen bɛ dunkojuguya kɛlɛli ma n'o ye procureur du pôle économique et financier ye ka se ka an ka CSCOM ni CCRF ni k'o ka taabolo ni k'a sɛgɛsɛgɛw nɔfɛ min ye CSCOM ninnu kɔnɔna ye n'i y'a ta k'a lajɛ faso Maliba a bɛ wulikajɔ la a n'a dɛmɛbagaw waasa min ye an ka nin lapitaniso ninnu kɔnɔna ye n'o ye centre de santé communautaire CSCOM fo ka taa se centre de santé référence n'o ye CCRF ye o kɔnɔ ko a kɔnɔminɛw bɛ se ka yakubaya cogo min na banabaatɔw mago bɛ minɛn minnu na o ka se ka lajɛ n'o ye u farikolow ka laraw ye wa min ye kɛnɛyako ye ka taa se furakunda ma nin bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati nin kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ kɛn bɛ k'u cɛsiri min ye dɛmɛbagaw ye olu fana b'a la k'u sɔn wa ko n'a fɔra ko o sugubulon fana kan ka tɛmɛ cogo min na ko maa dɔw fana taalen b'o kankara ka to ka u da de waa k'u nafolo kunbɛn k'a kunu k'u sigi k'o kɔni k'o taabolo k'o tɛ bɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye a bɛna boloda i n'a fɔ n da tul'a la cogo min na min ye nin CCRF ni CSCOM ninnu ye dunkojuguya min ani filamiru min n'o kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ni CSCOM ɲɛmɔgɔya bulon kɔnɔna na o ko k'a kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ministre kura n'o ye Jaminatu Sangare ye a kɔni na k'a don a nafura dama kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ a n'o ye procureur du pôle économique et financier ye ka se ka an ka CSCOM ni CCRF ni k'o ka taabolo ni k'a sɛgɛsɛgɛw nɔfɛ min ye CSCOM ninnu kɔnɔna ye n'i y'a ta k'a lajɛ faso Maliba a bɛ wulikajɔ la a n'a dɛmɛbagaw waasa min ye an ka nin lapitaniso ninnu kɔnɔna ye n'o ye centre de santé communautaire CSCOM fo ka taa se centre de santé référence n'o ye CCRF ye o kɔnɔ ko a kɔnɔminɛw bɛ se ka yakubaya cogo min na banabaatɔw mago bɛ minɛn minnu na o ka se ka lajɛ n'o ye u farikolow ka laraw ye wa min ye kɛnɛyako ye ka taa se furakunda ma nin bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati nin kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ kɛn bɛ k'u cɛsiri min ye dɛmɛbagaw ye olu fana b'a la k'u sɔn wa ko n'a fɔra ko o sugubulon fana kan ka tɛmɛ cogo min na ko maa dɔw fana taalen b'o kankara ka to ka u da de waa k'u nafolo kunbɛn k'a kunu k'u sigi k'o kɔni k'o taabolo k'o tɛ bɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye a bɛna boloda i n'a fɔ n da tul'a la cogo min na min ye nin CCRF ni CSCOM ninnu ye dunkojuguya min ani filamiru min n'o kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ni CSCOM ɲɛmɔgɔya bulon kɔnɔna na o ko k'a kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ministre kura n'o ye Jaminatu Sangare ye a kɔni na k'a don a nafura dama kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ a na waati y'a sɔrɔ ko in kun ka kala kosɛbɛ ha ka ja min ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye n'olu tɛmɛna ka bɔ yen min ye CHU Gabriel Touré fo ka taa se point G ma minnu taabolo minnu bɛ yen n'o tɛ taabolo jɛlenw ye ni ŋanamu ni siga kɛn bɛ a la k'a suma bɛ taabolo minnu kɔnɔna na nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na nin bɛɛ lajɛlen laraweli ni sɛgɛsɛgɛli na ta ni ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Mali Tribune kɔnɔ Abdramane Diko a ka fasiri don Abdramane Diko an b'a fɔ Bokari ne bɛ n tɛgɛ don ko Kurazeni ti bale Fasiriba n'o ye Sori Ibrahima Traoré ale ko Mali nɛgɛsira ko Bokari Traoré e ko nin bɛ sɔn ka k'a daminɛlen n'o tɛ ko bluff cayara Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Ibrahima Boubacar Keita tile ministre damadɔ tɛmɛna olu bɛɛ lajɛlen malidenw bluff Bokari Traoré ni k'a jira k'a fɔ terrain min na kule min ye terrain kunkolo ye k'o ta k'o jira malidenw na wali terrain kunkolo ka sɔrɔ Mali ka dɔrɔmɛ ma don a la Fasiriba ko bluff cayara k'e ko malidenw
na da ko la bilen min ye ministre kura ye n'o ye ministère des transports et des infrastructures ye Bakari ale kɔni nale ale ko bloku cayara o n'a ta o ta ale kɔni bɛna kuma mun b'a da Bakari ko tɛna kɛ bloku ye o bɛna kɛ kuma sɛbɛn ye o kuma k'a b'a waleya o waleyalen Bakari e k'o baaraw ma daminɛ ka ban sabu n'i y'a lajɛ a ko ka bɔ Bamakɔ ni ka taa bila Diboli kilomètre 589 Bakari min kɔni terrain ye k'a bɛna mankan bɔ terrain ka mankan bɔ in Bakari o daminɛla hali ni terrain kura ma mankan bɔ kɔrɔlen min kɔni tun bɛ n'o ye locomotive kɔrɔlen Bakari ko mécanicien fila bɛ olu jɔlen don kosɛbɛ Bakari olu kɔni y'u kɛ kunkolo kɔrɔ dɔ kan ni ka moteur k'a lalaga o kuma o moteur o dilanni kɔ Bakari u y'a ta sa ni ka essai kɛ k'a sen lajɛ o kuma ni ka bɔ gare dafɛ ni ka taa turu cɛ Tomokɔrɔbugu terrain mankan bɔlen Tomokɔrɔbugu Bakari a kɛra sinimani de ye maaw bolo maaw ye tigɛrɛ fɔ maaw ko fo tan sa Bakari sabu an sigilen mɛnna terrain tɛ ka mankan bɔ o kuma min kɔni terrain ye Bakari ne nin kɛra bolitɔla ye Bakari o kuma o tɛ dɔwɛrɛ yira u bɛ tare de kofɔ a ko min kɔni Tomokɔrɔbugukaw olu nisɔndiyara ani Bajalankaw ye Bakari Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ terrain kunkolo in ka bɔli o de ye ka araye yɛrɛ taabolo la sabu terrain famana ka boli araye kan n'a sɔrɔ dilanni minnu kan ka tɛgɛ araye sɛgɛrɛ bon ne bɛ ɲininka yani an ka taa yɔrɔ jan minnu kɛ bɛ ka kogow jɔ araye yɛrɛ sanfɛ wulila sisan k'a daminɛ gare la ka taa sa fo Sénégali o kuma Kulukɔrɔ fɔ ka ban cogo di ne y'o de faamu ka taa kun jumɛn kan araye bɛ n bilen yan a bɛɛ ma walagati ka ban maliyɛn an ma wolonti an bɛ ɲɛkɔrɔ yan ayiwa k'a daminɛ gare la fo Sénégali o kuma o de bɛna kɛ sira kura ye gare ni Kulukɔrɔ o ko banna Kulukɔrɔ bɛ tigɛ ka bɔ a la nin m'o de yira o ayiwa Bakari Traoré Fasiriba ko a ko k'a daminɛ Bamako ni ka taa fo Kita Bakari b'a ye k'a fɔ pont dɔw bɛ yen olu fiyɛ baaraw bɛ sen na min ye Tukoto Mahina ale ni Gulugo a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ye gare ferroviaire 19 Bakari olu ka ɲi ka dilan kura ye o kuma terrain bɛ escalier kɛ yɔrɔ minnu na ni yɔrɔ kumabaw don Bakari olu bɛ sirakun na olu ka ɲi ka dilan e ko k'olu fana furanin daminɛna ka ban sabu olu kɛn bɛ basaw dogorɔ ye Fasiriba ko a ko nin ko in daraja bɛ min bolo o de ye société de patrimoine ferroviaire ye n'o ye Sopafer ye Bakari i b'a ye k'a fɔ nin ye olu de ka wulikajɔ ye a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni kunkolo kelen kɔni o bɛ essai la ni kunkolo banna kunkolo a ka ɲi ka vacon min sama o vacon bɛ yɔrɔ jumɛn na o kuma kunkolo kura jumɛn fana bɛ na waati min bɛ gouvernement de transition bolo o ka surun kosɛbɛ o kuma madame le ministre Bakari a ye min fɔ a kan k'a kɛ o kuma kana kɛ tɔw ta ɲɔgɔnna ye kunnafoni filɛ nin ye a ye min bɔ Zénith balen kɔnɔ a ka bi bɔli don Zénith balen ka ɲɛmaya bulon ni fasɛrɛjɛkulu k'o bɛɛ lajɛlen fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye maa min ka wulikajɔ o de ye Tuguna A Tarawele ka fasiri ye wa n'i y'a lajɛ Tuguna ko min ye anw ka jamana cɛmancɛ bolo ye ko bi na ko n'i y'a ka taabolo ta ni k'a lajɛ ko i kamana bɛ gan kosɛbɛ bawo min ye Banka Cesargili ye kɛrɛnkɛrɛnya la min ye Bamanjilakaw olu ye wulikajɔ minnu kɛ yɔrɔ kɔfɛlen ninnu kɔnɔna na a kɛla sabu bɛ min bolo o de ye société de patrimoine ferroviaire ye n'o ye Sopafer ye Bakari i b'a ye k'a fɔ nin ye olu de ka wulikajɔ ye a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni kunkolo kelen kɔni o bɛ essai la ni kunkolo banna kunkolo a ka ɲi ka vacon min sama o vacon bɛ yɔrɔ jumɛn na o kuma kunkolo kura jumɛn fana bɛ na waati min bɛ gouvernement de transition bolo o ka surun kosɛbɛ o kuma madame le ministre Bakari a ye min fɔ a kan k'a kɛ o kuma kana kɛ tɔw ta ɲɔgɔnna ye kunnafoni filɛ nin ye a ye min bɔ Zénith balen kɔnɔ a ka bi bɔli don Zénith balen ka ɲɛmaya bulon ni fasɛrɛjɛkulu k'o bɛɛ lajɛlen fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye maa min ka wulikajɔ o de ye Tuguna A Tarawele ka fasiri ye wa n'i y'a lajɛ Tuguna ko min ye anw ka jamana cɛmancɛ bolo ye ko bi na ko n'i y'a ka taabolo ta ni k'a lajɛ ko i kamana bɛ gan kosɛbɛ bawo min ye Banka Cesargili ye kɛrɛnkɛrɛnya la min ye Bamanjilakaw olu ye wulikajɔ minnu kɛ yɔrɔ kɔfɛlen ninnu kɔnɔna na a kɛla sabu ye maa min n'o bɔra a nin na k'u minɛ k'u sɛdi nin ka wulikajɔ kɛ k'u cɛsiri wa min ye Association pour le développement du cercle de Bankasi ye ni bakurunbala k'a ma ko ADCB olu kɔni ye wulikajɔ kɛ o y'a jira fana k'a fɔ min kɔni ye kinigini ye o bɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bi na min ye jamana cɛmancɛ bolo ta ka taa kɔrɔnfɛla fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔnna ɲɛ kelen datugulen
bawo maa si hakili sigilen tɛ siso kɔnɔna na ko nka ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛmancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka fara cɛmancɛla fanga bulon ɲɛmaa kan Dr Choguel Kokala Mayiga o bɛɛ lajɛlen nakan kɔni kɛla walima jamanadenw kɛlen kɔ ka danaya da u kan i b'a ye k'a fɔ a fɔra ko u ka baara fɔlɔ min kɔni ne k'o boloda jamana seleke naani kɔnɔna na o de ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na bɛɛ lajɛlen ni bolominɛ ka se ka lakana i ka se ka sigi si bon kɔnɔ ha ka ja an k'an ka bolimafɛnw ta k'u bila kɛnɛ ma ka don ka an da an ka sokɔnɔnaw na n'an bɔla dugu mana jɛ ka tila k'a ta o kɛnɛmana kelen na ka don an ka dukɔnɔnaw na min ye lakana ye o jiraw bɛ se ka ja cogo min na u taabolo ka se ka kɛ o ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye association in ye u y'a jira k'a fɔ Bangasi cercle kɔnɔna na bingani wale tala ka maa minnu sɛgɛrɛ i n'a fɔ n da tula la cogo min na k'o bɛ t'i jɔ maa min n'o fɔ a la maa 476 wa n'i y'a ta k'a lajɛ kokura min ye maa minnu bɛ n'olu kɔni banana maa banalen n'o bɛ blessé ko fɔ nanzarakan na o ye maa 200 ani maa 2 ye o fana bɔlen koyi n'i y'a ta k'a lajɛ ye maa minnu kɔni bɛ n'olu ta la ni ka tununi u ye maa 13 maa 4 olu kɔni tɛgɛ tilala ka bɔ u kan na wa n'i y'a ta k'a lajɛ kokura minnu bɛ n'olu kɔni y'o sigiyɔrɔ bila hala ni bamancilakan ninnu ka wuli ka jɔ cɛjugu sababu la o bɛ t'i jɔ maa 2000 ni maa 900 ani 61 na min togodaw ni an ka bugudaw ye n'o ye village hameau ye olu fana bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kinigini na an bɛ donnin ko bi o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fana wa min ye insécurité n'o ye lakanabaliya ye o kɛla sabu ye wilasiw fo ka taa se an ka togodaw ma olu ni buguda ninnu 139 olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye u sigiyɔrɔ bila déplacés ka taa se habitation dunun la k'u bɛɛ lajɛlen ka bugurijɛ ye 301 wa nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye an ka jamana cɛmancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka taa se an ka jamana cɛmancɛla fanga bulon ɲɛmaa ma Dr Choguel Kokala Mayiga bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ha ka ja an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ lakanako ma nin bɛɛ lajɛlen k'i jɛ nin yɔrɔ fi waasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔ ka foro u sisow kɔnɔna na hakilisigi ani basigi kɔnɔna na nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Tuguna A Traoré a ka wuli ka jɔ Wari Traoré an bɛ sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo sɛbɛnnikɛlaw wari sabu min ye min sumana ka kan kun wari nin y'o dafalen wari dɔwɛrɛ kɔni t'an bolo waleɲumandɔn foli kɔ ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa minnu b'u sigi k'an lamɛn radio minnu